Jida Sokan. You are Megana. Ni kelen kele. Ni kelen kele. Iba nimi kajimiaka. Ni ma ken bi fakabi ni mi nimi bi kaf makoto. Ben avan graf. Mama, ni ma fe ni faka ay kaf makoto. Mama. Otala, aymo. Mama. Tono ka di ka tele faranga tono. Senwebe application ye mi mato obese go skilling koka ka warchi malikono au ka Orange Money walima Wave fe. Obese ka 10 € soro fu ani falaki ni awi application yi télécharger ni code promo Elba Prodier. Application yi ka télécharger plateforme chama sans fait Inafo, App Store, Play Store, ona nyogona chama. Au munu me feka application yi utiliser. Okanagon ni au dona Play Store walma App Store konnala awe Senwave télécharger. Procédure bébé na ira aula mimato obisika ko inscription ke lafia konnala e mogomimbe France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni ebe feka worichi kana Afrique konnala isorlento Senwave la Senwave Kawarichi lakana ani lafia konnala. Yeah. Ah, ça va. What are we doing? Bachelor. Huh? Kumar. Hey. I'll try to do something, man. Oh. D'accord, mais là, ça. Mais c'est ça. Oma, non me bora. Na juro. Sida. Sida. C'est un bénéfice. Sida. Non, mais ma fille, on m'a écouté. Ma écouté me borona. Tu veux que moi je me gueule? Ane ma boli kana. Chien, mais n'est-ce pas le chien? Chien, ça va. Bita ko bita ne wule chien, ça va tout le monde là. Yama. Ah. Ok. Et Nago, et bora sugola bi. Wam sa terbulo yoro. Ta bitila igata sigari sanga. Bitila yama. Warise. Eta botore bi botore na ko ka. Ulu manere. Ni bora subla diga ku. Boli igata sigari sanga. Tila yama. De faire ça. Depuis ko secrétaire depuis quand est secrétaire. Ko be yansera la. Ki ata fen sanga na bi jokuma chamana. Na fura ko to te secrétaire ni et papi mi ona dimsen ani mako I fura ko papi. Non, mais ma fille, si j'en ai qu'une fille là. Chorwa de mais né kana on comparer de. Oyo wa vidi. Ne vana benga vila yama. Ante kelere ta cigarette sanga na yi dabo kuma. Nte fait problème qui soro. Papi tale. Ne bo mune bi. Ni tanga fen na. Wa se jonu la. Temekata, wam se te buna. Temekata. I. Non, mais ma fille, ah, mais tiens, non. Quel est le bien, hein? Un bleu, la follow là.
Tu vas faire mon feu au téléphone. Ne sais pas. Ah, et demain. Ah, fana era ni nunga go wono ya so wa na fendo to la fana era o fendo kasa suno. Eu só te menino lá. E a rede precisa de pone. Não segredo mire. A rede pô. Não segredo mire. Não segredo mire pô. Ibe ala na danma diga segredo mire. Ah, não me tá balsando aí, eu sou. Vai ser. Pô, não ontere, tu segredo mire. Nem Sandri. Ah, pô, não tá ro nem meu. Vai ser. Eu sou fã, se tá que do euro do dia. Pensa que casa que tá lá, te tinha foi. Pô, não te segredo mire. O tipo ala na casa do nada, não te pega tudo. Se te casa do nada. Ah, não andaram, pô, se não te segredo. Não te segredo casa, é mais que aí não mais segredo mire, pô. E te faz que não tem mais que dar na hora. Não te segredo. Não te segredo. É porque muito demora ali. Pô, não te segredo. Nem mais tinha foi pensar para ti, só. Pô, não te. É que você vai refaire. Tá? Moi, você vai refaire. Então, é porque muito demora ali. Tá? E você tem minha sono? Minha. Moi. E tem nada. Na faga foi. E não escolha você me quem dem sem. E bom, não tem esquece que essa sono, não tem esquece que essa. Billahi me fone na como go pedi o babala le madala. Como é tá aí? Nem não te esquece que essa foi lá no seu ingone. Tinha foi. Sabe essa? E tá claro, quando monte. Amasia. Mano, mas eu fui. Esquece ala je jomi ni ngona ni kibes esquece mi ko galon na. Não foi mim. Ah? E não te esquece que essa femme, te esquece que Sandri é femme. Sandri né? Ah, assim, ó. Donc ni mo dia comme nous nous sommes. Ni ko ni esquece. Et puis il nous a dit dans la chef n'a pas que nous esquece. Tá lá. Nenu mala ba foke. Chef kan din languri la fasalida. Ala chef ko din languru la fasalida. Ni bolo. Ni e be ni ne ka do su boni bolo to wa e be papa. De la tlande. Ya le glata. De la fasa fa be kuma be mana ko la. Fara ka to wa din languru la fasanya fi. Fara ka to wa cheni la fasa. Ate glande to la. Mo ma ne ma se mo cheni la glande. I will ki jo. Dengele ni bolo mamba ta ka chiwa. Ne be ni. Ye jere ni deni pele et c'est que on negele ko do su woni bulu ta ne bala klani be deni bala klani mais avec glanta amonti glanta encore sabali sa fati wallahi sabali fati ne bula mala ni jinyama do ni e bi nyebe ni na eni ala te nyebe sigeti ni nyala ta ni ala ke yede sangre la fon faire et nous te sigeti ça et ala ke te gusula bala sigeti et nous te sigeti ça et nous te sigeti ça ala ke tegam ne kala ala ke ategam ne kala kune nu te foi la fati sabali ni fena ma la je fena ni deni kele ni mi bro ni yo fie bo ki yela la wallahi billahi ni yo fie bo ki yela la ni mo ene mo kan ka tiri eni ni kan ka tiri mais imana na soro dien fe on fe na tellement ka ku go goyi ibe son su be da fati kana kuma yin sama ka se et puis nga ode do et puis même vie me de ka fi ba fi kana kuma yin de ba fi mais ode do ebe baga ni matiko di ka be skepti kani peren nya ya aisa iba sa ta di nya Sandri ale kasa ko da ni kani peren ne ko la Choro kana wuli de i kana so de atu sa ina moi donc ça ina ko donc si ça est dans les bro ati ok ayi na sa bari ma abran bro ayi abu ko sa mpo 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 m
Mungara. Mugo singena ha papi mu do fila kan ye kien. Wala ine senga bide. Ni na abone bulu ban ni na abone. Yami. Nime. Kain da mata fi mata he. Afla mata fi. Nime. Yami sita yami. Ha? Oh, ibna ni jone di. Dan fe papi de kunile chi kuna kata cigarette sa. Kega ta mutigesa. Papi. Oh. Papi de nyachi. Kata cigarette sa. Cigarette. Afla. Ai. Bolu be dinga na ko fa. Papi de nyachi. Ai sita filda. Papi de. Em afli chi bagala kon. Ai de. Papi kuma ke. Ka kuma cogo jumɛn ne ye ci ya papi Era mamula. ne min ci dɛ Imam. Ba? Fati, Imam. Ne bɛ se ka den wolo cogo la k'o jugu ye. Ne bɛ se ka den wolo cogo la k'a jugu ye. Sita filda sa. I bɛ sɔn papi wɛrɛ bɛ kari in kɔnɔ. Dan ne ma fili ko ye. Ha e ma fɔ ne taara na sa ha na sɔngɔ dɔ de ha papi ko fɔ n'a tɛ ne bɔ ko ne ka taa cigarette de san ko ka n'o d'ale ma papi cɛ fɔ ban sa cɛ fɔ. ne yɛrɛ b'a dɔn ko nasɔngɔ dir'e ma yan. Fara. Maa ci ka taa san. E de maa ci ka taa cigarette san. Bon ne tɛ o ne. Olu yɛrɛ ye n gɛn k'a kɛ ne bolo bɛ nin kɛ. O wulu kun bɛ faga yɛrɛ. Ji dɔ sɔrɔ kan. I b'a dɔn min bɛ kɛ nin na. Nin kelen o kelen. Nin kelen o kelen. I b'a ɲimi ka ji min a kan. N'i m'a kɛ n b'i faga bi ni min ɲimi b'i ka kuma to. Bɛɛ na nin kɛrɛfɛ. Mama. N'i m'a fɛ n'i faga i ka kuma to. Mama. O t'a la ayi ma. Mama. Tɔnɔ ka kɛ ka tɛgɛ fara la tɔnɔ. Bon. I ma bɔ a. Boli ka bɔ. Mama Tami. Taa i terikɛ dɔ fɛ i fa dusu dara i bɛ na. Ne ma ye. Ne tɛ bisiki. K'a fini ka na taa min? A kɔnɔ jara bi yan. Bilahi ne mun y'a sɔrɔ ne b'a tigɛ i b'a fɔ ko musow bɛ sogo tigɛ cogo min ala e ne ka den jugu ye yan n'i kɛ cɛni jugu ye n'a bɛ se ka den wolo cogo ka tila ko jugu ye cogo min b'a la dɛ o de bɛ ka cɛni nege kɔnɔ o de bɛ ka papiye nege kɔnɔ cogo min b'a la. I t'a fɛ a tɛ nin i mɔlen tɛ nin e to na bilahi i b'i si bɛɛ kɛ nin na k'i to den lankolon la fasali la e y'o ye i bɛ malo ne mɔlen de i bɛ mɔlen de a tɛ dɛ sigɛrɛti nin wolola don jumɛn k'a bɛ sigɛrɛti min o b'o la fɔ yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ n b'a tigɛ fila ye kuma cɛ n t'a kɛ ni n b'a kɛ e de don. Ne bɛ fɛnɛ ka mun fɔ sisan ni diɲɛ kuma sugu bɛɛ don fɔ papi fɛnɛ papi ko ka ti ne ka kuma mɛn mɔgɔ fɛnɛ dan ye se ye n'a fɔra kuma bɛɛ ne bɛ ko dugu bɛɛ la e tɛ bi nana ne faga walayi ne fa kun sɔrɔ bi a kun ko in la a kun bɛ bonya i kun da kama ne kuma da fɛ jumɛn na papi bɛ ne faga ne sɔn Senwebe application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senwave télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Senwave la. Senwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw
aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majustin Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ